Ama fo anga Mali fama uye kokura hali bi sharia kala bato jamana in kono wallahi sharia te la batule jamana o jamana kono kirite tiye a chugoya la jamana o jamana kono ala ka here misakara zarati ate jigi o jamana kono sigata la ka wallahi ala ta here soso ambalmo ne reta don je ne sais pas frafinde jango malien ni se ka ja kase ni degré la chugoya mina kwa ne dabali ni fere de be banin kwa ala ka hina anga musokoroba nyumana ananga islami fure bela c'est-à-dire sharia de matiga atigo ko nyumana ode ake musokoroba ni kene karabala bi utara bugo sien folo la awnyeba te fununina ka bugo ka fanya na kuna ma foro toyi ahla la foro sharia ikiritige ka foro min dama ka halala du ka kana boy utara bugo o foro la ka fanya na kuna ma boy ko shewara nu ya soro ko ba fa no fagara jome jalagi o yoro la amanga fama o de jalagi o yoro la no de fo quoi solution kelen de be ni jonya wale c'est-à-dire quoi ni kumana dron anyere ambalmake doka vidéo yi mais entre parenthèses ni ke dron ka kangarda aye quoi ka blasera quoi amba fo ambalmake mingo ko jaw yere dama beta mo do beta kungo kono ko ku yere siri ko ku yere filmer donc ko olu ye jondi ko jon ko tieta la fin amemi fo ambalmake na ababe balole alibi alaka shini kene alaban kuma alaka akam sukoroba alaka meangoro ni asoma elemena alaka hinala memi fo ambalmake mingo ko chiente jonya yi ko jon yere be tu yere siri ko ku yere filmer ka fo ko olu e jonde mo de fleka ni ko olu la horo nunu de fleka ninke olu la amba fanyena olu basaya ka jugune ambalmake wolo basaya ka jugu wallahi wolo basaya ka jugu c'est-à-dire quoi ni musokoroba nga vidéo quoi neni kibara soro quoi nyen sigi chien joli ngombe vidéo ka ko kan desara ka vidéo ke billahi akili jiginga musokoroba de la ne ka musokoroba ne mandela sise ka musokoroba suma elemena a muga ni fla 22 ans muga ani fla ne woloba muga ni fla o soma elemena c'est-à-dire odo na nye kasike quoi c'est-à-dire wakili jigina mba de la c'est-à-dire ne te kanga jatemne ko jo ninkera jogu sidibe de la de ne be kanga iba ninkera ne woloba de la quoi billahi ala amba fo ambalmake woloba sa ka jugu ni ko kera akana bo ka video ke ni ko sugu la quoi kamo la gosinayi amai wolo basaya ka jugunde ni yoroni ay haketo ni video ni uye musokoroba yi amba na momso yi jogu sidibe ala ka hina ala ka daro suma ka anima kambe ni ya adenge nanina ni yo ere jate mine denge nanina yi adoyalen ba be sambina ni sanfɛ ne kɔni ɲɛ b'a la cogoya min na a denkɛ 4 nan o de bɛ kan ka kuma nin yɔrɔ la tan a y'a kɛ to musoba yɛrɛ woloden a woloden min y'a si min kɔni o de filɛ nin ye voilà donc a ni amba ne tɔgɔ ye Ibrahima Konate. Ibrahima Konate a denkɛ awɔ denkɛ joli la ye nana de ne voilà nane voilà aw y'a mɛn ko Ibrahima Konate a denkɛ 4 nan
n'aw ye video in ye aw b'a a ye dɔrɔn ni a si dɔgɔyalen bɛ taa la san 40 sanfɛ musokɔrɔba yɛrɛ san 70 ni dɔ ka taa musokɔrɔba ni kɛnɛ karaba fu ni yɔrɔ la ne b'a fɔ Mali faamaw ye ni solution ni jɔnya ye solution kelen pe de solution fila tɛ dɛ c'est-à-dire quoi ni jɔnya wale jugu bɛ yɔrɔ min na u ka taa dɔrɔn u ka taa ka jɔn ninnu u n'u matigilanŋolo ninnu ni jɔnya wale bɛ yɔrɔ min na solution ye solution kelen dɔrɔn de ye k'u bɛɛ minɛ jɔnw u ka hɔrɔnnaŋolo ninnu k'u bɛɛ minɛ a bɛɛ k'u bɛɛ minɛ ka taa n'u ye kaso la n'u bilala kaso la hɔrɔnnaŋolo ninnu u ka tobili kɛ jɔn ninnu ye ka susuli k'u ye ka jita k'u ye c'est-à-dire ka fɛn bɛɛ jɔnw bɛ fɛn o fɛn k'u ye k'o ɲɔgɔnna k'u ye pour que u k'a dɔn u bɛ kan ka min kɛ jɔn ninnu na ni de bɛ jɔn ninnu fana na wallahi solution ye nin de ye a jɔnya wale bɛ dabila sisan jɔn ni hɔrɔn ninnu k'u bɛɛ minɛ ka t'u bɛɛ bila kaso la sɔrɔdasiw bɛ yen gɛɲɛ b'u bolo ka gɛɲɛ di jɔn ninnu ma hɔrɔnnaŋolo ninnu ka tobili kɛ ka ji ta ka susuli kɛ k'a di jɔn ninnu ma u b'a dɔn pour que walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko ni de bɛ jɔn ninnu fana na wallahi a bɛ dabila k'a filmer a vidéo ka retransmis direct la ORTM na wallahi molobaliya bɛɛ bɛ dabila comment se fait-il que e buna adamaden ɲɔgɔn i b'a minɛ kɛlɛda la fosi hali ni ye jɔn minɛ kɛlɛda la sariyaw de bɛ yen a ka hakɛw de bɛ yen hali ni y'a minɛ kɛlɛda la et puis jɔn ninnu musow tɛ to hɔrɔn ninnu bolo u denw tɛ to u makɔnɔ mana jɔ u la wagati o wagati aw ka hakɛ to u bɛ s'u ma a yɔrɔ caman bɛ yen c'est-à-dire jɔn musow tɛ to yen u denw tɛ to yen u balimamusow tɛ to yen foyi tɛ to yen jɔn b'u ka bila de la quoi aw ni ala ni kira cɛ hali bɛgan bɛ sɔn ka nin kɛ hali kafiri fin voyez-vous an bɛ se k'an kun kɔrɔta cogo di arabu ni nanzaraw ɲɛkɔrɔ an bɛ se k'an kun kɔrɔta cogo di anw yɛrɛ bɛ kan ka nin k'an yɛrɛ la an bɛ se k'an kun kɔrɔta cogo di ka ninnu filɛ an bɛ kan k'olu kɛlɛ jɔnya wale olu yɛrɛ esclavage aboli ka haramu fiyewu ka b'u tabiya bɛɛ la u taabolo bɛɛ la ka haramu k'a fara ala ka haramu fɛnw kan o ye nanzaraw ye an bɛ kan k'a fɔ min ma ko kafiriw wallahi nanzara ka jɔnya billahi nanzara ka jɔnya tɛ dɛ nanzara ka jɔn nanzara ka jɔn o tɛ jɔn ma jɔrɔ ya wallahi o ka fisa an ka hɔrɔnnaŋolo ninnu ye n'u bɛ kan ka jɔn ninnu maltraiter yan n ka mɛn ni olu de ye Mali faamaw wallahi ala musokɔrɔba in kɔni musokɔrɔba in tora ye a ka faga de quoi musokɔrɔba in tora ye de a ka faga billahi chien mais comment se fait-il que i bɛ se ka mɔgɔ ni kɛnɛ karaba k'a ko n tɛ aw ka jɔn ye n tɛ jɔn ye n'a ka sɔrɔ jɔn nafa dɔ tɛ aw kan mɔgɔ ninnu aw bɛ kan ka minnu minɛ ko jɔnw n'a ka sɔrɔ u nafa dɔ tɛ aw kan aw ni ala ni kira cɛ n t'i ka jɔn ye n kan ka fɛn min d'i ma n kan ka so min jɔ i ye je ne sais pas n kan ka fɛn min muso min furu k'a d'i ma n kan ka min k'i ye n tɛ n ka wari garder mais mɔgɔ ninnu nafa de b'aw ye kojugu ka tɛmɛ aw nafa min b'u ye n'o tɛ nin ma se kɛlɛ la o kɛlɛ tɛ nin na o ne ɲɛ tɛ nin kɛlɛyɔrɔ tɛ nin na o donc Mali faamaw musokɔrɔba in kɔni franchement justice y'a ka justice rendu k'a fɔ ko musokɔrɔba de ta y'a ka yɔrɔ ye mais suivi ma kɛ o kɔfɛ ka musokɔrɔba bila donc jusqu'à ce que musokɔrɔba ka taa faga k'a tigɛ k'a jeni k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ hali bɛgan billahi ala ala Mali faamaw ne kɔni bɛ ko kelen fɔ
ka ni chapitre datugu wallahi ni sharia matige atige ko nyumana hali basa nani basa bena billahi ala te son anga se basa la basa nte jamana wara ma de nte terrorisme nun jadisi nunu ma de billahi tanke aw yere be kan ga ninu ndin kenyogona ka nyogon faga ka nyogon gosi ka nyogon ge ka ge mogo mi bemba a bemba joli ka wolo o dugula ka ge ka ke guye mogo joli tara refuser Bamako ka sababu ke ku gosi ku jogi tant que din sharia matige atige ko nyuma na billahi ala hali basa nana bena ante se basa la wallahi ala ta yere so ala jabi jamana ka kala anin jugu be nyogona jugu mu be kofe ou dona kono la sisa donc voyez-vous hake de ni bay hake wallahi ala hake de ni bay donc on koni vraiment amaloya yere bana ka duawu ke musokaraba yi wallahi amaloya bana franchement amaloya ba de bana ka duawu kai